Auni yang ma bi amina zaban bombo ne ke zaban bombo min na glanga yirawla tano a moderni lama do de sabula ma do be no ka glanga firi o kadi olu yere ide de business do tani wani ni manaw akado ka foko zarafa ka toblu be soro orange sanfe kuna foni bisabani wolovla saba fila kele fu ani falaki ai zaban bombo ti se ka glan zaban yere ko ambi zaban tasa Nega zaban ngumbulu congélateur de corna na ba do on ko fe mo zaban ngui mano ka makuma dola ame mane sukrivani kelen da faraka kala kanu nyami nyona ka soro na sukuru ko jatemine sukaro ko fe ame épice ko jatemine ame cardamom kala ka benefundi kala ani anis étoilé o ko fe sami soro ka ta ka sigita sanfe ka tobili dabo miniti damado ambaye abesinga tobitindo Anta tobi foka bari na yere nyebala doro kanga zaba couleur be ka yelema amesinga na nyamaku kala teno nyamaku ani na ye doni ambo ni flafe na yo kala minga amesoro kala je siro min bi sora an yere bulusa siro fen bi bulu nyende la ko siro fen ka nogoyma ibise ka bedo kala anda yendoro ame siro tona la doni ndoro yere ba yi ka siro couleur mi abesinga bayele matino ka ke o couleur tendo Na yin siro kala doro amba jigi ka bota kan an kana na to yen aka tobi kosɛbɛ ɲani n'a tobira kojugu n'a y'a to yen aka tobi kojugu doro n'a jigina ni fiɲɛ y'a fili i b'a ye a bɛ bari ɲɔgɔn na o dun de ɲumanba ye aw bismillah